ne balimaw k'an ka ɲɛmɔgɔw fo Asimi Koyita jigitugu masa Sogɛli Kokala Mayiga k'a fo ka waleɲuman dɔn Sadio Kamara an ka foli b'a ye Modibo Kɔnɛ k'i fo Njaw an ka foli bɛ Colonel Wage k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka fasoden ɲuman bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ fɛn fɛn bɛ wuli ka jɔ la k'aw bɛɛ tu fo an bɛ ɲɔgɔn bolo fo saya Tanti Arama k'i fo k'i waleɲuman dɔn ne balimaw min ye an ka ɲɛmɔgɔw ye Sogɛli Kokala Mayiga i y'a faamuya b'a la a bɛ Moti mara la a taara ko kɛ ye depuis Ala ka Mali da ko min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ ye Sogɛli Kokala Mayiga a taara ko kɛ Moti depuis Ala ka Mali da bonya min ɲɔgɔn ma deli ka ta ka Motikaw sɛgɛrɛ Sogɛli Kokala Mayiga taara o de kɛ foyi ma ni fanga in ko diya anw ye ni baara ɲuman kɛli tɛ Sogɛli Kokala Mayiga a bɛ Moti mara kɔnɔ n bɛna image yira aw la a ye malo hakɛ min di fantanw ma i y'a faamuya b'a la ka dumuni hakɛ min di fantanw ma bɛɛ lajɛlen filɛ nin ye a dalilu filɛ ne balimaw Sogɛli filɛ nin ye moto de dilen filɛ nin ye handicapéw ma moto ani fauteuil roulant i y'a faamuya b'a la moto filɛ nin ye Jakarta i ɲɛ b'a la Jakarta de filɛ nin ye o dilen don fantanw ma yen nɔ min ye malo fana ye a filɛ malo filɛ o dira fantanw ma nka cɛ ɲinan bɛɛ motikaw tɛ balo san a filɛ Sogɛli taara baaraba min kɛ moti a filɛ nin ye fauteuil roulant de ye quoi nanbaraninw ka fɛn o de filɛ nin ye malo fara o kan Jakarta fara o kan ɲɔsusumasi fara o kan forazi Sogɛli ye nin bɛɛ di motikaw ma Ala ka barika don nin fanga na waati min na diɲɛ tɛ ka anw dɛmɛ waati min na diɲɛ bɛ janfa la anw kɔ kan Asimi n'a ka équipe bɛ baara labɛn a ka bon hakili ma maliyɛnw bɛ impôt sara san kɔnɔ siɲɛ kelen de mais u yɛrɛ ye dɔ b'u ka sara la a bɛ ka don dumuni na a bɛ ka don lakana la a bɛ ka don kɛnɛya la a bɛ ka don fɛn bɛɛ la a bɛ fɔ nin de ma ko masakɛ ɲuman i y'a faamuya la anw ka wariw bolo kelen bɛ comment ça s'appelle banque mondiale la an ka wariw bolo kelen don i y'a faamuya b'a la fan bɛɛ fɛ Ala ni juguya bolo k'an bɛ fɛ ka k'an yɛrɛ ye o kɔnɔna na i y'a faamuya b'a la anw ka ɲɛmɔgɔw cɛsirilen don u yɛrɛ ka wari o bɛ ka don minɛn na u yɛrɛ ka wari o bɛ ka don balo la Ala ka barika don ni fanga in na Sogɛli bɛ Moti mara la ani malo hakɛ min taara Ala kelen de b'a da dɔn ani moto hakɛ min taara Ala kelen de b'a da dɔn ani fauteuil roulant hakɛ min taara i y'a faamuya Ala kelen de b'a da dɔn Jakarta Ala kelen de b'a da dɔn ka taa fantanw jigi sigi ka taa fantanw jigi fa ka taa fantanw ɲɛsuma Sogɛli Kokala Mayiga Ala ka barika don la ministre min ɲɔgɔn ma deli ka na Mali kɔnɔ Sogɛli Kokala Mayiga don an bɛ ɲɔgɔn bolo fo saya ɲadimi don kɔnɔdimi tɛ mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ ko nin tɛ baara ye mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ ko nin tɛ ɲumanya ye a ye malo lajɛ dɛ a ye malo lajɛ malo min i y'a faamuya b'a la ɲinan bɛɛ motikaw tɛ balo sa filɛ malo tonnen filɛ nin n'a tɛ ɲini ka se sankolo ma k'a to fo kabanɔgɔ malo tonnen filɛ nin ye jɔn de bɛ se k'a fɔ nin tɛ baara ɲuman ye waati min na maliyɛn bɛɛ tɛ impôt sara waati min na dɛmɛ tɛ ka don Mali kɔnɔ waati min na ani diɲɛ bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na i y'a faamuya b'a la Sogɛli bɛ ka dɔ bɔ a ka sara la Asimi bɛ ka dɔ bɔ a ka sara la Njaw bɛ ka dɔ bɔ a ka sara la Modibo Kɔnɛ bɛ ka dɔ bɔ a ka sara la Asimi n'a ka équipe bɛɛ Abulaye Diop ninnu bɛɛ bɛ ka dɔ bɔ a ka sara la ka don dumuni ni i y'a faamuya b'a la fɛnw na k'a di fantanw ma Ala ka barika don aw la an bɛ aw kɔ an bɛ aw fɛ wa an bɛ aw dɛmɛ fɔ a joli laban an bɛ bɔ yen min ye Njaw fana ye ale bɛ irisi jamana la n ko Asimi n'a ka mɔgɔw bɛ baara labɛn a ka bon hakili ma dɛ Asimi n'a ka mɔgɔw bilahi u bɛ baara labɛn a ka bon hakili ma wa a bɛɛ jɔlen don a sen kan a bɛɛ Njaw fana bɛ irisi jamana la mun ye Njaw lase coopération irisi ni Mali cɛ coopération gagnant-gagnant dɔ bɛ se ka fara kɛlɛkɛminɛn kan cogo min na irisi sɔrɔdasiw bɛ se ka na an dɛmɛ cogo min na i y'a faamuya balo bɛ se ka nɔgɔya cogo min na hɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ hɛrɛ bɛ se ka don Mali kɔnɔ cogo min na Njaw taara o baara la Njaw fana bɛ irisi jamana kan nin waati min na Asimi n'a ka mɔgɔw kɔni franchement Njaw filɛ nin ye ani irisi ɲɛmɔgɔw colonel Njaw ani irisi ɲɛmɔgɔw a taa kun ye mun ye basigi bɛ se ka na Mali kɔnɔ cogo min na a taa kun ye mun ye hɛrɛ bɛ se ka don Mali kɔnɔ cogo min na a taa kun ye mun ye dɔ bɛ se ka fara Mali kɛlɛkɛminɛn kan cogo min na a taa kun ye mun ye irisi sɔrɔdasiw dɔ bɛ se ka fara olu kan Mali kɔnɔ cogo min na a taa kun ye mun ye Mali bɛ se ka satande sɔrɔ cogo min na a taa kun ye mun ye i y'a faamuya b'a la Mali bɛ se ka monter i y'a faamuya b'a la sanfɛ cogo min na
armée monte en puissance dɔ bɛ se ka fara ka cogo min na Njaw ta kun filɛ colonel Njaw a ta kun filɛ nin de ala ka barika don ni ɲɛmɔgɔ ninnu na Njaw bɛ irisi jamana kan nin waati min na fula tɛ halala ta kun fila t'a la maliyɛnw bɛ se ka lafiya cogo min na ta kun fila t'a la maliyɛnw bɛ se ka bonya cogo min na ta kun fila t'a la Mali bɛ se ka don da la cogo min na o de ye Njaw se irisi jamana kɔnɔ bi ala ka barika don ni ɲɛmɔgɔ wa a bɛɛ jɔlen don bi a bɛɛ bɛ baara la ka bon hakili ma Sogɛli bɛ Moti i y'a faamuya la Njaw bɛ irisi colonel Sadio Kamara anw yɛrɛ balimakɛ a n'an ka dugulamɔgɔ an sinji n'o ye Sadio Kamara ye ale fana bɛ Burkina Faso nka cɛ Mali jɔra ka ban o kuma tɛ yen dɛ bilahi ninnu su ka fisa ni dɔw ɲɛnama ye a filɛ belebele jɔlen filɛ nin Ibrahim Traoré kɛrɛfɛ Sadio Kamara dɔ bɛ se ka fara coopération kan cogo min na i y'a faamuya bala Burkina ni Mali bɛ se ka fanga sɔrɔ cogo min na Burkina ni Mali bɛ se ka jihadisiw ka ko ban cogo min na Burkina ni Mali bɛ se ka i y'a faamuya bala jihadisiw si kɛnɛ den tigɛ cogo min na Sadio Kamara ni Ibrahim Traoré jɔlen filɛ ɲɔgɔn kan jigitugu minisiri Sadio Kamara ministre de défense min ɲɔgɔn ma deli ka na Mali kɔnɔ bientôt maliyɛn kelen kelen n'a bɛɛ lajɛlen bɛna avion sɔrɔ wari min bɛ ka di Sadio Kamara ma k'aw ka taa don kɛlɛkɛminɛn na a bɛ ka k'a kɛcogo la depuis ninnu nana an b'a mɛn tulo la fɔlɔ ko blindé carton bɛ yen walima avion coulé au sol an m'o mɛn fɔlɔ a bɛ fɔ nin de ma ko hɔrɔnya ni danbe ni kɛwale u bilala baara fɛn fɛn na o bɛ ka k'a kɛcogo la Sadio Kamara a bɛ Burkina nin waati in na ani comment ça s'appelle Burkina ni Mali ka coopération bɛ se ka san sɔrɔ cogo min na a bɛ se ka fanga sɔrɔ cogo min na laɲiniw bɛ se ka sabati cogo min na Sadio Kamara bɛ Burkina i y'a faamuya b'a la walasa Mali ni Burkina bɛ se ka segin o danbe kɔnɔ cogo min na ala ka barika don ni ɲɛmɔgɔ ninnu na ala kan'u jugu ntanya mais ala kan'u jugu se o la an ma foyi ɲini lafiya kɔ an ma foyi ɲini basigi kɔ an ma foyi ɲini an denw ka lafiya kɔ an ma bi mɔgɔ kan an ma mɔgɔ fa nɛni an ma mɔgɔ ka nafolo suɲa an ma mɔgɔ ba faga an ma mɔgɔ fa faga an ma mɔgɔ si nɛni an ka jamana kɔnɔdenw bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo min na joli bɔn ka dabila an ka hɛrɛ ka kɛ an ta ye an bɛ ka nin dɔrɔn de ɲini an kɛlɛkun filɛ bilahi ni ala ko ye tiɲɛ ye ni ala ko ye tiɲɛ ye walahi hali ni maliyɛnw y'u da ka sunɔgɔ Amérique tɛ se o la hali ni maliyɛnw y'u da ka sunɔgɔ Burkina bɛw k'u da ka sunɔgɔ Amérique tɛ se ka foyi k'o la an bɛ tiɲɛ de kan an ma foyi ɲini ni basigi ni lafiya tɛ n'aw ko ko anw kana lafiya anw ka fɛn bɛɛ ka kɛ aw ta ye ala bɛ doni sigi aw kun doni min b'a to n'a bɛ ɲina maliyɛnw kɔ an b'o sira de kan k'a fɔ maliyɛnden bɛɛ ye bɛɛ k'i hakili sigi Sadio Kamara taara kun min kama bilahi a b'a ta kun dɔn Njaw taara kun min kama a b'a ta kun dɔn Sogɛli Kokala Mayiga u nakun ye min ye fanga la bilahi o b'o dɔn ye a bɛ ka baara kɛ tiɲɛ kan u bɛɛ ka ɲɛmɔgɔ ye Asimi Goyita jigitugu masa san 2 in kɔnɔ fini kelen de b'a la o kɛkun ye mun ye maliyɛnw bɛ se ka dun ka fa sɔrɔ cogo min na faso nafolo tɛ se ka buruja cogo min na o kɛkun ye o de ye ani fantan bɛɛ kelen président kunturu fini kelen san 2 kɔnɔ samara kelen san 2 kɔnɔ monturu kelen san 2 kɔnɔ ka ni fantan bɛɛ cɛ nin de ye masakɛ yɛrɛ yɛrɛ ye i ma ye a kɛlɛbaga si tɛ yen min na ala ka di yan faransi ko k'a bɛ Mali kɛlɛ faransi sigilen b'a malokɛnɛ kan bi Américains ko k'u bɛ Mali kɛlɛ u sigilen b'u malokɛnɛ kan bi ala ka barika don tiɲɛ na wa maliyɛn bɛɛ jɔlen ka to kɛlɛ in ma daminɛ fɔlɔ dɛ an jɔlen ka to an ka dɔ fara hɔrɔnya kan ka dɔ fara cɛsiri kan ka dɔ fara video kɛ kan ka maliyɛnw lakunu ka maliyɛnw bilasira ɲuman kan jɔlen ka to an y'a daminɛ cogo min na an ka laban ten o de ye hɔrɔnya ni danbe ni kɛwale ye mais ka don ko la bi ka bɔ a la o tɛ hɔrɔnya ye dɛ wa an bɛ taa n'a ye de fɔ an joli laban hali n'an sɛgɛnnen don an bɛ video kɛ i y'a faamuya la hali n'an tɛ se ka tagama an ye sira min daminɛ an bɛ taa n'a ye de fɔ a dan wa Mali ɲɛmɔgɔ bɛɛ b'a sen kan bi u wulikun ye mun ye maliyɛnw bɛ se ka lafiya cogo min na Njaw bɛ irisi jamana kan foyi tɛ Mali bɛ se ka don da la cogo min na maliyɛnw bɛ se ka lafiya cogo min na comment ça s'appelle Sadio Kamara a bɛ Burkina a ta kun ye mun ye Mali ni Burkina bɛ se ka lafiya cogo min na Sogɛli Kokala Mayiga o bɛ Moti malo bɛ ka di Motikaw ma Jakarta bɛ ka d'u ma forage bɛ ka d'u ma sira bɛ ka d'u ma fɛn bɛɛ bɛ ka d'u ma
waati min na an tɛ ka dɛmɛ mɔgɔ si fɛ waati min na i y'a faamuya jugu bɛ k'an ka wari bloqué mɔgɔ bɛɛ n'a ta i y'a faamuya wala an bɛ ka taa bilahi mɔgɔ tɛ hɛrɛ sɔrɔ ka sɔrɔ i ma sɛgɛn hadamaden walasa i ka segin i danbe kɔnɔ fo k'i ka faden to de ye k'a to yen an b'o sira de kan bi an mago tɛ faden to la wari min bɛ an danbe bɔ an na Asimi ko a t'a fɛ bi wari min bɛ an kɛ jɔn ye Sogɛli ko k'a t'a fɛ wari min bɛ an kɛ juguw sago ye Sogɛli Asimi Koyita ani anw yɛrɛ an ko an b'an danbe fisa n'o wari sugu ye an b'an danbe fisa n'o wari sugu ye c'est pour cela que ni ne dɔw ye kulɛ la kɔngɔ bɛ yen Faransi ka dɛmɛ tigɛra ne bɛ yɛlɛ u la de nin gɛlɛya kɔ ye hɛrɛ de nin gɛlɛya kɔ ye lafiya de nin gɛlɛya kɔ ye basigi de k'i to faden to dun na bilahi i tɛ ku i fadenw na mɛ n'i banna faden to la ka kɔngɔ muɲu sini hɛrɛ kama lafiya bɛ yen Sogɛli Kokala Mayiga Asimi ninnu an b'o sira de kan ni anw yɛrɛ anw welela ko wari k'an ka dɔ fɔ Asimi ma ko an tɛ an welela fan bɛɛ fɛ ko an ka Asimi bila ko parce que ko hɛrɛ tɛ yen ko malo da ka gɛlɛn ko tiga da ka gɛlɛn ko an ka Asimi kɛlɛ n'an y'a kɛlɛ Ala kana hɛrɛ kɛ an ye jamana si ma jɔ ka sɔrɔ i ma sɛgɛn ne nana Faransi 2010 n nana don min na n ye n ka so jɔ o don wa n donna Faransi kɔnɔ don min na n ye papier sɔrɔ o don wa ayi n sɛgɛnna de fɔlɔ ka tɔɔrɔ fɔlɔ ka si kɛnɛma ka dumuni kolonw dun ka siyɔrɔ juguw kɛ o kɔfɛ hɛrɛ nana an b'o sira de kan ni min peresira y'a faamuya b'a la t'i kun fara kogo kun Asimi bɛ kuluba a bɛ k'a ka sɛ woro ɲimi cɛ fa tɛ se ka bɔ yen cɛ ba tɛ se ka bɔ yen mɔgɔ si tɛ se ka bɔ yen maliyɛnden fanba bɛɛ b'a kɔ wa mɔgɔ minnu b'a kɔ lagalagatɔ tɛ faden sagow tɛ u ɲɛ bɛ fɛn dɔ de la fɛn dɔ de bɛ ka kɛ sinon Asimi tɛ mɔgɔ si balo yan n'i y'a ye maliyɛn fanba bɛɛ bɛ nin fanga in fɛ u ɲɛ bɛ fɛn dɔ de la fɛn min bɛ ka kɛ ni fɛn tun tɛ ka kɛ o tɛ tugu a kɔ o tɛ k'a fɛ wa wulu bɛ kule sugu bɛ jɔ a faden sago fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ Ala k'a bɛɛ nagasi Ala k'a bɛɛ ta tiɲɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ ka nin fanga kɛlɛ wari kosɔn Ala k'a bɛɛ ko jɛni k'a bɛɛ ɲɛ jɛni parce que u y'an tɔɲɔ an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen an bɛ na i y'a faamuya b'a la an bɛ na comment ça s'appelle Irisi jamana kan Irisi an ni mɔgɔ minnu bɛ coopération na bi Vladimir Poutine cɛw ka cɛ waraba cɛ min ɲɔgɔn tɛ diɲɛ kɔnɔ Poutine don kɛlɛkɛminɛn min b'a bolo a tɛ diɲɛ jamana si bolo Vladimir Poutine jugu sagow de farala ɲɔgɔn kan k'olu bɛ mandat da Poutine kan i y'a faamuya b'a la ko CPI mɔgɔw ko ni Poutine yɛrɛ jamana o jamana na k'u k'a minɛ k'u k'a kun ci k'u k'a dafara mɔgɔ bɛ datigi bali da sago fɔli la o ye sanction joli da Poutine kan ni hɛrɛ tɛ a ma foyi lase Poutine ma sanction da o da Poutine kan a bɛ kunna wolo de a bɛ kunkɔrɔta de sɔrɔ a bɛ hɛrɛ de sɔrɔ Ala ye den min da hɛrɛ kama maa si tɛ se ka bɔ o hɛrɛ kɔnɔ Poutine Ala de y'a d'a kama a bɛ fantanw fɛ a bɛ diɲɛ ka basigi fɛ a ma bin mɔgɔ kan a ma dugu ci a ma fantanw joli bɔ Vladimir Poutine mɔgɔ minnu b'a la ko démocratie ko a donna ta bɔra ta olu de ye wali jamanaw ci ka wali nafolow suɲa ka wali sanuw suɲa ka taa fitinɛ kolokolo wali jamanaw kɔnɔ Faransi ni Ameriki a preuve bɛɛ a dalilu bɛɛ bɛ yen k'olu bɛ sanction da Poutine kan k'olu bɛ mandat da Poutine kan i y'a faamuya b'a la ko CPI mɔgɔw k'olu bɛ wuli i y'a faamuya b'a la Poutine kama mais aw ka misɛn i bɛ Bilali Kaburu dɔn o bɛ Poutine de bolo Bilali Kaburu o bɛ Poutine de bolo n'a y'a fiyɛ bi i y'a faamuya wa diɲɛ bɛ kɛ dugukolo ye Bilali Kaburu o bɛ Poutine de bolo cɛ tɛ yen min b'a ɲɛ bi kɛlɛkɛminɛn na cɛ tɛ yen min bɛ s'a la bi ni magara la i y'a faamuya e bɛ sa ale bɛ sa ni magara la diɲɛ bɛ taa ji woyo fɛ bɛɛ b'o dɔn a k'olu ye mandat da Poutine kan jigitugu ministre jigitugu masa a ma kuma o bilahi n ko ne cɛbakɔrɔ ka kuma cayalen ye dɔrɔn lasi don ne cɛbakɔrɔ ka kuma cayalen ye dɔrɔn faden sago don Faransi ni Ameriki de bɛ kumaba la don o don kuma don o don b'o fara ale tɛ kuma o a waati min na CPI mɔgɔ bɛ ka wuli Poutine nɔfɛ
ka mandat d'a kan ka sanction d'a kan waraba donna ka mobili kɔnɔ a ma avion ta dɛ a ma avion ta dɛ wa a ma wuli sɔgɔma dɛ su fɛ Vladimir Poutine k'a ka mobili ta fo Ukraine kɔnɔ Ukraine fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na k'a bɛɛ don ɲɔgɔn na mobili kɔnɔ cɛ ma se k'a lajɔ aw ko ni n bɔra Irisi kɔnɔ n bɛ minɛ u yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na Américains bɛ yɔrɔ min na ni Faransi bɛ yɔrɔ min na Poutine y'a ka mobili de ta ka bɔ Irisi jamana kɔnɔ ka don fo Ukraine kɔnɔ a ma avion ta mobili a yɛrɛ de bɛ ka boli cɛya kuma man ca dɛ bilahi cɛya kuma man ca denkɛni ni wolola a to i tɔgɔ ka fɔ a to i tɔgɔ ka lakodɔn a to i ka baarabaw kɛ Vladimir Poutine waati min na Faransi ni Amérique bɛ da baarabaya la a ko cɛ a ye taa barikolankolo a mankan de ka ca barikolankolo n'i bɛ k'a pousser n'i bɛ k'a ta mankan foyi t'a la ni mankan tɛ Poutine y'o de yira mɔgɔ na k'a ka mobili ta ka bɔ Irisi jamana kan i y'a faamuya b'a la a yɛrɛ k'a boli Ukraine dugu minnu cira Ukraine yɔrɔ minnu tiɲɛna président bɛ capitale min na Poutine y'a ka mobili ta ka taa Ukraine fantan ani naani bɛɛ lajɛlen k'a bɛɛ don ɲɔgɔn na nka cɛ ala ka barika mais mɔgɔ tɛ se a la o a y'a lajɛ dɛ a vidéo filɛ de a y'a lajɛ. Le président russe a pris lui-même le volant de ce SUV pour se rendre à Mariupol. Vladimir Poutine et son vice-premier ministre, plan de reconstruction sous le bras, découvrent une zone résidentielle entièrement reconstruite par Moscou en un temps record. Le centre-ville a été gravement endommagé. Une partie des bâtiments sont des monuments historiques. Nous débattions de les démolir ou non. Finalement, nous avons décidé de les garder. S'ensuivent une visite d'un appartement flambant neuf et la rencontre avec des habitants du quartier. Image d'un président russe, sauveur de la ville martyre de Mariupol, assiégée par la Russie dès le début de l'invasion en Ukraine. La cité portuaire devient tristement célèbre pour ses images d'immeubles en miettes, pour son théâtre et ses occupants broyés par les bombardements russes, et pour son usine Azovstal, où s'étaient retranchés quelques 2500 combattants ukrainiens avant de se rendre en mai dernier. Le déplacement du président russe à Mariupol aurait été décidé au dernier moment. Le Kremlin a même affirmé dimanche que la visite était spontanée. Elle a fait faire réagir les autorités ukrainiennes. Elles ont déclaré que Vladimir Poutine a visité Mariupol de nuit comme un voleur. Ko Poutine ko a taara nin dugu in na su fɛ de ko a ma taa sɔgɔma aw ko se bɛ aw ye aw ko ni Poutine bɔra Irisi da fɛ ko aw b'a minɛ ne bolo cɛ kan ka tagama su fɛ de parce que su fɛ i tɛ fɛn diya n ye su fɛ i tɛ subaga ni jinɛ bɔ ɲɔgɔn na su fɛ i bɛ se ka minɛ cogo sugu bɛɛ la cɛ min bɛ tagama su fɛ o de ye cɛ ye ka bɔ dugu la su fɛ ka taa dugu la a bɛ fɔ o de ma ko cɛbakɔrɔ su fɛ fɛn bɛɛ bɛ bɔ Poutine ka bɔ Irisi ka taa y'a faamuya Ukraine fantan ani naani bɛɛ lajɛlen don ɲɔgɔn na ko non ko Poutine donna Ukraine kɔnɔ komi zon k'a donna su fɛ de n ko cɛ zon lankolon tɛ zon n'i ye zon minɛ kuma sugu bɛɛ de bɛ sɔrɔ a da kɔnɔ nin b'a yira aw la Faransi o Amérique o ninnu bɛɛ ye bariko lankolon de a bɛɛ bariko lankolon waati min na u bɛ ka fɔ i y'a faamuya k'u bɛna sanction bi Poutine kan k'u bɛna mandat da Poutine kan ko Poutine bɛna taa CPI la o waati kelen Dumasi a kɛra kunu de Dumasi a kɛra kunu de a ma don avion kɔnɔ dɛ mobili wa a yɛrɛ de tun bɛ k'a ka mobili boli k'a ka mobili ta Irisi fo Ukraine palais la i y'a faamuya a bɔlen kɔfɛ ko non k'a donna su fɛ de aw m'a fɔ ko se b'aw ye yan aw m'a fɔ a ye ko minɛn sugu bɛɛ b'aw bolo wa aw ma mais cɛ mɔgɔ tɛ s'a la de mɔgɔ tɛ s'a la kuma fa n'a ba filɛ Zeska Mbete kuma fa n'a ba filɛ mais fɛn bɛ yɛlɛ nin jamana fila in na Faransi ni Amérique de kojugu kunyanfan ye i ɲɛ t'a la Ala ye nin si juguden d'u ma cɛkɔrɔba datibannen bɔkɛlaba in sugunɛkɛlaba in lagalagatɔ fatɔ in i y'a faamuya la Ala ye fɛn nabɔnɛ min sigi Amérique kunna bi fɛn bɛ yɛlɛ la ɲɛ tɛ fɛn min t'a kɔnɔ ka Faransi bila fili kɔnɔ ka Faransi bila Afiriki la cɛ tɛ muso tɛ Amérique de subaga ye nin jamana de subaga ale bɛ balo joli de la
irisi bɛ Amérique bɛ balo joli de la mais a dan bɛ kɛ nin ye billahi ni irisi b'aw bila yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ wulu ɲini k'a ko sara la aw ka économie bɛɛ bɛ tiɲɛ wa aw ta bɛ tiɲɛ aw ta bɛ tiɲɛ k'a feere mɔgɔlankolon ninnu ah Vladimir Poutine filɛ nin an b'a minɛ dɛ an bɛ sanction d'a kan dɛ a bɛ taa CPI la dɛ cɛ bɔra ka jamana kɔnɔ i y'a faamuya wala fo ka taa aw yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na ka taa ye k'a yira aw la k'a fɔ k'aw ye lâchew de ye k'a yira aw la k'a fɔ aw ye basaw de ye k'a yira aw la k'a fɔ aw tɛ cɛw ye mais c'est ça cɛya kuma man ca o non waati min na olu bɛ bo fɔra la cɛ taara jɔ f'u ɲɛ i y'a faamuya k'a ɲɛ du ɲɔ la face en face n'a bɛ se ka min kɛ a y'a kɛ n filɛ nin ye nka cɛ a bɛ tɛmɛ nin kan a tɛ tɛmɛ nin kan a kɔfɛ n'an ye an b'i kun ci a kɔfɛ n'an ye an bɛ sanction di kan a kɔfɛ n'an ye an b'i faga a b'o la waati min na a yɛrɛw tagamana ka se aw ma an b'a fɔ ko sanction an filɛ nin ye a bɛ se ka min kɛ a y'a kɛ pas paga k'a ka mobili ta irisi fo Ukraine Joe Biden ɲɛ b'a tagatɔ la Faransi ɲɛ b'a tagatɔ la satellite b'u bolo fɛn bɛɛ lajɛlen b'u bolo a ye Kadhafi minɛ yan Kadhafi bolila ka don wo kɔnɔ a ka satellite a ye o mun de bɛ dugu aw la bi mais ni magara Poutine na o diɲɛ wuli de ye i y'a faamuya o la satanden min b'a bolo a ka ca ni 6,000 ye o de bɛ Poutine bolo i magara la dɔrɔn i y'a faamuya o la bɛɛ de bɛ sa a tɛ kɔrɔbɔ cɛ n'u ye barigolankolon de ye quoi Amérique o Faransi a bɛɛ barigolankolon taa cɛ ni halaki de sɔrɔ o ma i bɛ nin kafiri ninnu de sigilen ye ko démocratie mɔgɔ joli bɛ kɛnɛ ma bi Faransi kɔnɔ u ka hakɛ nɔfɛ mɔgɔ joli bɛ kɛnɛ ma Faransi kɔnɔ u ka hakɛ nɔfɛ jama fanba bɛ yɔrɔ min na e m'olu bonya démocratie bɛ min jama fanba bɛ ko min na e ma sɔn olu ta ma démocratie bɛ min ka bɔgɔ vɛri kɛ mɔgɔ ɲɛna ni arasa minɛna démocratie ni worozu minɛna tellement que RFI ninnu binna fo k'u ta tiɲɛ TV5 ninnu binna fo k'u ta tiɲɛ hali Niger teleso a tɛ kuma worozu kan bilahi hali Buguda a tɛ kuma worozu kan Faransi de bɛ ka kuma worozu ninnu kan bi ani arasibaci ninnu foyi tɛ ni halaki ni ta tiɲɛ tɛ o binna fo k'u kolongolo o ye mɔgɔ minnu sara k'u bila baara la u ka Mali ci u ka Mali déstabiliser olu dɛsɛra u mana minɛ dɔrɔn i bɛ Faransi ni telesow ye worozu minɛna dɛ arasibaci minɛna dɛ liberté tɛ Mali kɔnɔ liberté bɛ Faransi kɔnɔ wa mɔgɔ joli bɛ kɛnɛ ma bi bientôt un mois Français bɛɛ bɛ kɛnɛ ma ko dɔ tɛ fara retraite kan makɔrɔnya to jama t'a la wa ayi a ma to jama t'a la démocratie bɛ min bonya bɛ min démocratie dabara don kɛwale zoro ni démocratie ye tiɲɛ ye fitina min bɛ Mali kɔnɔ jɔn de y'a lase an ma jɔn de ye Kadhafi faga Mali plainte donna Nations Unies na bientôt 1 an a kiiri bɛ min wulikajɔ jumɛn bɛ ka kɛ o ko la démocratie tiɲɛ tɛ nkalonfin cɛ o cɛ mana kuma Mali kɔnɔ ka Mali dɔgɔya Asimi a filabara konko hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile cɛ o cɛ mana faso danbe bɔ a la a minɛ i k'a don kaso la hɛrɛ bɛ si hɛrɛ bɛ tile paga tɛ bɔ a la ninnu bolo ko an ye lagalagatɔ de démocratie e tɛ mɔgɔ bonya e tɛ baara kɛ tiɲɛ kan sariya tɛ boli e kan min ka di e b'o de kɛ fantanw na o démocratie Faransi hali ɲama bi n'i bɔra bi k'i bɛ t'i ka baarakɛyɔrɔ la i sen na i tɛ se ka tɛmɛ ɲama bolo poubelle bolo kasa bɛ ɲini ka mɔgɔw faga ɲina bɛ ka caya dugu kɔnɔ mɔgɔ kɛlɛ nɔfɛ démocratie bɛ min démocratie bɛ min nkalonfin tiɲɛ tɛ yen Asimi ka baara kɛ dɛ jamana foyi ma jɔ o ya faamuya b'a la démocratie kan olu minnu b'a da baarabaya la olu ye joli de bɔn ka mɔgɔw faga ka mɔgɔw tɔɲɔ k'u ka jamanaw jɔ n'u nan'u jɔ anw ɲɛna ko démocratie mais va te faire foutre enculé saya don balo tɛ yen an faso an b'a dɛmɛ fan joli laban n'i bɛ se k'an don buteli kɔnɔ an don a kɔnɔ n'i bɛ se k'i ka hɛrɛ tigɛ a tigɛ mais k'i to nkalon kan bilahi an b'i ku tigɛ
i ka jugu sago denya a bɛ du tulo kɔnɔ démocratie galonfin jɔn de Iran ci Amérique tɛ jɔn de Kadhafi faga Faransi tɛ fitina min bɛ Afrique jɔn de nɔ don Faransi ni Amérique démocratie bɛ min a y'a kɛ Ala kama démocratie bɛ min démocratie kɔrɔ ye mun ye bɛɛ ka k'i yɛrɛ ye bɛɛ ka hakɛ ka d'a ma bɛɛ ka bonya Afrique an bonyanen don wa tɔɔrɔ min b'an kan jɔn de nɔ don nin kafiri den ninnu de nɔ don ko démocratie Rose mana minɛ Rasma mana ko liberté tɛ yen mɔgɔ tɛ se ka kuma tuguni ni kumana Mali kɔnɔ i bɛ minɛ cɛ bilahi ni Satan de tun bɛ ne bolo n tun bɛ ninnu bɛɛ faga ka bɔ diɲɛ kɔnɔ bilahi ni Satan de tun bɛ ne bolo Amérique Faransi bilahi tun bɛ Satan de bila ka taa nin jamana fila bɛɛ la bilahi k'u bɛɛ bɔ baara la parce que kafiriw don Ala juguw don olu bɛ tile ka mɔgɔw tɔɲɔ olu bɛ tile ka mɔgɔw tɔɲɔ démocratie tɛ fɔ o bɛ tile ka mɔgɔw ta tiɲɛ démocratie tɛ fɔ mais n'anw ye baara dɔ kɛ ko ne don démocratie tɛ liberté tɛ yen liberté bɛ yan kalo kelen mɔgɔ bɛ kɛnɛma ko dɔ tɛ fara retraite kan mɔgɔ retraite mana taa san 64 na i bɛ se ka kolo ɲimi tuguni wa i bɛ se ka sogo ɲimi tuguni wa i bɛ se k'i diya tuguni wa retraite si ka taa fo san 64 na i tagamatɔ k'i poussé i tun kan ka wari min don a ka kɛ olu mais ko ninnu ye baganw de ye ko a tɛ marché o a tɛ marché ka mɔgɔw ka nafolo suɲɛ i y'a faamuya la foyi tɛ ni o tɛ mɔgɔw ka hakɛ ka k'u ta ye o dɔrɔn de ye ko retraite ka taa san 64 na e ka droit i ka sa k'o to olu bolo e ka droit i y'a faamuya i ka bana ka to olu bolo kuma fa n'a ba filɛ foyi tɛ ni suɲɛni tɛ Français ko k'u t'o fɛ sa bientôt kalo kelen bɛ kɛnɛma poubelle tɛ ka cɛ ɲinan bɛ kɛnɛma i y'a faamuya kasa bɛ ɲini ka mɔgɔ faga mɔgɔ kelen o de jɔlen don ko non ko ale tɛ sɔn n'ale ye min fɔ ko a bɛ to ale ta de la démocratie bɛ min la honte Ala ka hinɛ aw la k'aw dayɔrɔ sumaya bana jugu fura ye fura jugu ye cɛ o cɛ Mali jɔlen bɛ yen o Asimi tɛ kɛ aw fɛ a tɛna tugu aw kɔ a tɛna sɔn aw ta ma fɛn min ka di Mali ye an b'o de kɛ o cɛ bam c'est que o cɛ ma wolo dugukolo kɔ kan n'i bɛ se ka mais cɛ an ye dɔ kɛ o la sa ni kumana an bɛ ka diɲɛ bɛɛ kɛ san joli an bɛ ninnu bolo depuis Ala ye Afrique da an bɛ ninnu bolo an ye mun hɛrɛ sɔrɔ an ye mun lafiya sɔrɔ k'an y'an bolo bɔ Faransi bolo ka taa an bolo di Russie ma an bɛ Faransi bolo depuis Vɛtɛlɛba tile depuis 1960 wolo an ye mun hɛrɛ sɔrɔ pas para an b'an tɛgɛ b'u bolo de k'an tɛgɛ di Russie ma n'a bɛnna min ma o don n'a ma bɛn min ma jiwo ye ka taa n'i fa n'i ba ye on est là an bɛ yan an bɛ tɛmɛ ka bɔ yen a ye nin lamɛn dɛ a ye nin lamɛn k'a fɔ k'aw bɛ Asimi soutenir o Asimi tɛ misali ɲuman ye Asimi est un mauvais exemple mauvais yɛrɛ tɛ Asimi est le pire exemple sira jugu bɛɛ la dan tɔgɔ de Asimi misali kolon dan de tɔgɔ Asimi Goïta misali kolon dan de tɔgɔ Amadou Aya misali kolon dan de tɔgɔ Musa Traoré o ka kɛ wala ou bien n'i ko Asimi bi n'i ko Musa o ye mun ye coup d'état kɛ Modibo la n'i ko Aya mun ye coup d'état kɛ ATT la n'i ko Asimi mun ye coup d'état kɛ Bouala Asimi ani ne yɛrɛ cɛ balimaya la foyi tɛ yen mais Asimi ye mɔgɔ min nana fanga la cogo min bon n b'a lajɔ komi nafa t'ale la ale primera déjà dati banna an ye CDR mɔgɔninw ye kɛnɛma o don o tɛ tɛmɛ mɔgɔ 2 kan o taara u jɔ restaurant dɔ la ko liberté tɛ Mali kɔnɔ tuguni Arasa minɛna ko a kana kuma nin tɛ kuma ye yan ka t'i jɔ président min ye baara kɛ ka tɛmɛ a fa kan président min ye baara kɛ ka tɛmɛ a mɔkɛ kan président min nana ka Mali segin a danbe kɔnɔ ka tɛmɛ Arasibati fa kan Arasibati de sigilen bɛ k'o lagosi k'o ye sira jugu dan ye Asimi ma don kaso la o bɛɛ la liberté bɛ tɛmɛ o kan nin kɔni nin tɛ kuma ye a ye nin fɔ depuis waati jumɛn a minɛna wa a ma minɛ a n'a ko Asimi de ye Bube faga a bɛ wele ka taa don kaso la a ka na ni preuve ye n'a ma taa ni preuve ye a bɛ sa ka to kaso la cɛ tɛ se ka bɔ kaso la i ka da baarabadenya o tɛ se ka to n'a bɛ bɔ kaso la wulu bɛ kule sugu bɛ jɔ Arasa ye nin fɔ Asimi ma don min na o don Asimi y'a minɛ wa a ma minɛ dɛ nin tɛ kuma jugu dan ye wa nin tɛ lagosi dan ye wa Asimi ye baara min kɛ Arasa fa ma kɛ Asimi ye baara min kɛ Arasa mɔkɛ ma kɛ Asimi ye baara min kɛ Arasa ka kabila simaw kɛ
Asimi ka t'i sigi ko Asimi sira jugu ta ɲɛ o bɛɛ n'a ta Asimi m'a minɛ a n'a ye nkalon da jamana la n'a minɛna ko liberté tɛ yen mais c'est une honte ni mɔgɔ ta tiɲɛna i bɛ sɔn ko bɛɛ ma Abidjan i ka video bɛ Ture bolo de e min taara i jɔ i y'a faamuya b'a la sagaw ɲɛfɛ ko liberté tɛ Mali kɔnɔ tugun a n'i taara Ture bɛ ɲininka i dalakan na déjà plainte caman bɛ e kama Mali Media FR page min ɲɔgɔn banɛnikɛla tɛ yen banɛnikan bɛɛ bɛ bila page min sanfɛ e de ta ye o ye i m'a ye i taara Mali kɔnɔ nin sen i y'i dogo ka don i y'i dogo de ka don Mali kɔnɔ o plainte min b'i nɔfɛ dɔwɛrɛ fana farala o kan sariya bɛ k'a ka baara kɛ aw bɛ ka Ture nɛni aw bɛ ka Ture buruja a video bɛɛ farala ɲɔgɔn kan k'a di Ture ma ko liberté tɛ yen ko Arasa minɛna nkalon de kan a bi ca tellement que sagaw ta tiɲɛna quoi tellement que saga ninnu binna quoi ne ɲɛ b'o la mɔgɔ minnu tun bɛ Abidjan nɔfɛ depuis Ala k'an da a ma deli k'u ye o ni Kadafi tɛ o ni Jawoyi tɛ o ni mɔgɔ si tɛ ne yɛrɛ ta par exemple u bɛ taa mɔgɔ dɔw de ta n'u bɛ taa nin ko sugu nin kɔ u bɛ taa mɔgɔ 2 ta denmisɛn minnu bɛ sans papier la LASAPEL pont duguma ye LASAPEL pont duguma ye u bɛ taa mɔgɔ 2 ta ka mɔgɔ 3 ta dɔrɔn ka taa plan san ka di olu ma k'u jɔ ni olu ye ka photo ta ni olu ye Arasa minɛna ko min kama liberté tɛ liberté ni liberté tɛ a ye taa bɔ kaso la kɛ ni liberté tɛ a ye tagama ka kɛlɛ kɛ i y'a faamuya k'a ka bila mɔgɔ t'aw kɔ mɔgɔ t'aw fɛ jama t'aw kɔ foyi 2017 a fɔra ko Arasa bɛ minɛ a bɔlen Espagne k'a bɛ don Mali kɔnɔ a fɔra k'a bɛ minɛ jama min bɔra sira ka minɛ yan a ma se ka minɛ o jama t'aw kɔ bi jama t'aw kɔ sini mɔgɔw tigɛra la fo k'aw cun aw kɔfɛ barika tɛ aw la aw da bɛ mugu bɔ aw da bɛ ɲɛɲɛ bɔ 2017 a ma se ka minɛ dɛ or k'a ye ko min kɛ a ye kojuguba de kɛ mais jama tun b'a kɔ o don a ma se ka minɛ 2017 a ma se ka minɛ bandaw nana bandaw y'a minɛ sagadama bɔra ka t'i jɔ février la ka t'i jɔ suguba la ko jama bɔra dɛ wa ka pine fitininw jeni Ture ko n'a ye cɛ o cɛ sɔrɔ kɛnɛma k'a b'i ku don kaso la depuis o kɛra sagaw donna o kɔfɛ Asimi ninnu y'a minɛ k'a bila kɔnɔ ye sagaw ye kasi de kɛ réseau sanfɛ bɛɛ bomosi jɛmantigiba in ko Papa Buyaka o y'a to Ameriki Arazbachi Fanta Sise ninnu olu bɛɛ kasi kɛ yan mais nin sen a minɛna an ma saga kasi kan mɛ saga ma bɔ foyi mɔgɔ t'a fɛ bi mɔgɔ t'a fɛ sini mɔgɔ t'a kɔ sagaw dɛsɛraw tun bɛ kasi de bi kasi yɛrɛ tɛ yen bi foyi tɛ Arasa bɛ kaso la hali sɛ ma wuli ka bɔ a fan kan ta tiɲɛ tɛ yan ni liberté tɛ boulevard bɛ yen ni liberté tɛ a bɛ se ka min kɛ a y'a kɛ a bɛ se ka min kɛ a y'a kɛ saga yɛrɛ tɛ sansara kɔnɔ tuguni saga bɛɛ sansara fara ka bɔ i ɲɛ bɛ Abidjan mun jɔlen na ni CDR mɔgɔw tɛ CDR kɛra jɛkulu tan de ye sisan Abidjan mun kelen o b'a dama la Lafiya Sisoko o kelen b'a dama la lagalagatɔ ninnu o kelen b'a dama la Mali yɛrɛ kɔnɔ Abidjan min y'a fɔ dɛ Abidjan mun kumakan bɛ yan ko CDR groupe mun n'a kɔnɔ ko i tɛ mɔgɔ 5 sɔrɔ a kɔnɔ comité bɛ komi Amerikikaw ka CDR Faransikaw ka CDR o de ye comité ye comité bɛɛ ko i tɛ mɔgɔ 5 sɔrɔ a kɔnɔ Abidjan mun y'a fɔ kumakan bɛ yen Arasa bɛ sa kaso la bilahi n'a ma taa ni preuve ye o cɛ ba c'est que o den ma wolo n'i bɛ se ka bɔ kaso la n'a ma taa ni preuve ye preuve min bɛ yen ko Asimi ninnu de bu bɛ faga nin fanga de bu bɛ faga n'a ma taa ni preuve ye ɲɛ kali Ala la a b'a si kɛ kaso la a ka jugement don a tɛ bila a ka jugement don a tɛ bila jugement ye kalo 3 de jugement bɛ kɛ dɔ bɛ fara kaso kan a bɛ taa bo kɛ palan kɔnɔ tuguni parce que kafiri don Ala jugu de bɔnɛma wolo don nantankolon don i y'a faamuya o la malangolo ma tɛmɛ a ka diɲɛ kɔnɔ k'an ka wari fara ɲɔgɔn kan k'a di nin den langolonden ma kalo kalo 160 o bɛ di nin bilakoro fara 3 bokɛla ba ma k'a ka ku tile fali sanfɛ ka fantanw ka hakɛ ɲini a y'a bɛɛ don kapɔti la k'a bɛɛ don jukɛli la k'a bɛɛ don sɛminɛ na k'a bɛɛ don i y'a faamuya b'a la a koto la ka n'i sigi aw ɲɛna an bɛ tiɲɛ kan dɛ Asimi man ɲi dɛ Asimi man ɲi mais e ka ɲi yan ni Asimi man ɲi e min bɛ ka kuma e ka ɲi yan la question est là cɛkɔrɔba ni denmisɛnninw bɛɛ k'a ka wari fara ɲɔgɔn kan k'a di nin den langolo ma ɲamaden ma a labanna cogo di ta tiɲɛ ni halaki o de sigilen bɛ arajosow la ka jamana lagosi ka mɔgɔbaw lakari ni bilala nin sen o b'a jira k'a fɔ an bɛ ka kuma min fɔ ko tiɲɛ tɛ ni bilala nin sen o b'a jira k'a fɔ an bɛ ka fɛn fɛn f'u ma o nkalon de
bilahi i kunsigi bɛ jɛ k'i to kaso la i don bɛ t'u cɛla la k'i to kaso la i su de bɛ taa ta ka bɔ kaso bonba la ka t'i don kaburu dingɛ kɔnɔ ye danga den alakali k'a firi mɔgɔ lankolon kunun an tun bɛ gurupu dɔ kan u ka mɔgɔ b'a la ko arasa ka idéologie k'o de bɛ jate ko arasa farikolo tɛ dɛ ko arasa ka hakilina arasa ka hakilina ye mun ye ni jɛnɛya tɛ alimami muso ma minɛ bɛ ɲɛna yan a kumakan tɛ yan ko arasa ka hakilina jɛnɛya bɛ jamana jɔ arasa ka hakilina wari minɛ bɛ jamana jɔ nafiki dɛɲɛ o bɛ jamana jɔ i bɛ ka man ɲi i bɛ ka ka ɲi o bɛ jamana jɔ Sumayila man ɲi a sin jalen don ka tila ka na Sumayila ka ɲi o bɛ jamana jɔ hɔrɔn siri juru y'a dala kan de ye ni ɲɔgɔn den langolo mana diɲɛ dugukolo kɔ kan ka fɔlɔ misiri kɔnɔ ka taa laban bari kɔnɔ an tun bɛ k'a fɔ ko cɛ min bɛ kɛ président ye 2023 o de bancogo filɛ nin a filɛ kaso la hali sɛ ma wuli ka bɔ a fan kan ala k'an kisi labanko juguya ma ala k'an kisi taciɲɛ ma ala k'an kisi nkalon ma nkalon kɔ ye malo ni lebu de arasa bɛ nkalon tigɛ a bɛ jɛnɛya kɛ tiɲɛ tɛ bɔ a da kɔnɔ hɔrɔn kolon ma tɛmɛ a kan da bɛ mugu bɔ da bɛ ɲɛɲɛ bɔ a ɲɔgɔn wari den tɛ a ɲɔgɔn nataba den tɛ ye sɛlɛri mɔgɔw ye min kɛ nin ye kalo kalo 160 o ni chaque 3 mois 20 min bɛ fara ɲɔgɔn kan chaque 3 mois comité 42 chaque 3 mois 20 comité 42 olu kelen kelen na ka 20 jate o bɛ bɛn joli ma wa chaque 3 mois comité 42 in olu tun bɛ 20 fara ɲɔgɔn kan k'a di nin den langolo ma o ni kalo 160 tɛ kelen ye a ko nin bɛɛ ka suma k'ale bɛ sisan de fɛ or que sisan o fa sara o ba sara sisan tɛ se ka ko dilan n'i ye yiri turu bi i b'i pasante a bɛ kɔrɔbaya dɔɔni a bɛ mais i bɛ sɔrɔ ka segin a suma la mais ka yiri turu bi k'e k'o den don bi o tɛ sɔrɔ de a jɔra anw ta la ka taa Bubu Sise ka 10 millions minɛ par mois a filɛ o malo kɛnɛ de kan an tun bɛ ka wari min d'a ma k'o ka suma k'o man ca k'a danbe falen wari la o kɔ de filɛ nin malo jama y'a bila ni jama tun b'a kɔ bi Ture tɛ se k'a minɛ ni se tun b'a ye bi Ture t'a minɛ Haidara a bɛ se ka minɛ Mali kɔnɔ wa Imam Dicko a tɛ nin fanga in fɛ a bɛ se ka minɛ wa a tɛ se ka minɛ o k'a da mun ka jama min b'a kɔ n'u ko b'a minɛ a bɛ na ni tiɲɛni ye a bɛ komi kunun jama min tun bɛ arasa kɔ ni Buwa ma se k'a minɛ dɔwɛrɛ tɛ dɛ ni Buwa tun ko k'a b'a minɛ joli tun bɛ bɔn mais bi hali wulu t'a kɔ hali saga t'a kɔ foyi a minɛna ka taa a bila kaso la komi n'i taara sɛdennin minɛ ka taa bila sansara kɔnɔ faso kumasulu den nkalon kɔ filɛ jɛnɛya kɔ filɛ ta tiɲɛ mais fɛn bɛ yɛlɛ e la bila ɲin tɛ e min ɲɛ t'i kɛ cogo la ni ɲin tɛ ɲin nɔgɔlen i y'a faamuya bala ɲɛda o finnen don nɔrɔ kisɛ kelen t'a la mɔgɔ fɛn fɛn tugura kɔ a ma mɔgɔ si dɛmɛ mɔgɔ fɛn fɛn tugura nin terilankolon kɔ a ma foyi kɛ mɔgɔ si sama bali ninnu fila kɔ hali a ka na n'olu ye faransi yan o ka to kɔni u diya dɔɔni depuis mɔgɔ tugura kɔ a ma hɛrɛ kɛ mɔgɔ ye Lasi Simaga n'i y'a ye hali apprenti n'i y'a ye hali mécanicien a y'o ye a nɔgɔlen don ka na n'o ye faransi siɲɛ kelen a ka bronze a ka nɔrɔ dɔɔni a fari ka changer dɔɔni mais ko nin ale ta tɛ taa mɔgɔw kɔnɔ mɔgɔw de ta bɛ taa kɔnɔ m'a ɲɔgɔn mɔgɔ jugu ye Mali kɔnɔ a ɲɔgɔn mɔgɔ jugu m'a ye Mali kɔnɔ juguya kɔ filɛ bilahi bɛ sa k'i to kaso la bilahi ala kana to i ka bila an b'o ɲini alaba in fɛ fo n'a y'a sɔrɔ e m'anw tɔɲɔ dɛ fo n'a y'a sɔrɔ e ka kɛlɛ tɛ nkalon kan n'a y'a sɔrɔ an bɛ ka kuma min fɔ walasa ka kɛlɛ ko Mali ko tɛ ko taɲini don ko hɔrɔnkolondenya don bila ala k'a to kaso bonba ka bi kan ye ko ne bɛ u ka mɔgɔw o bɛ ka ne ka video kɔrɔw bila Bala yɛrɛ ko ni bɔra arasa kɔ n tɛ n fa den ye u yɛrɛ ka lagosi Bala yɛrɛ b'o fɔ don min na n jigi dalen tun bɛ arasa kan n tun bolo k'a tɛ kuma fila fɔ n tun bolo ko halala don jaa ɲama den ma tɛmɛ a kan arasa de sira bila o de y'a to ni nin ye anw sɔrɔ n'a tun ma sira bila dun nin bɛ anw sɔrɔ wa i bɛ sagaw ye depuis n bɛ ka jigi o kan o video ninnu de bɛ ka na i ko n'i bɔra arasa kɔ i t'i fa ni ba den ye aw ka gidi nin ye lagosi de ka ɲɛsin arasa ma arasa de sira bila mais hakili tɛ saga la ka miiri saga tɛ kodɔn kuma ma sa ka miiri ni saliba sera saga tɔ ni minnu bɛ an b'aw bɛɛ kantigɛ k'aw bɛɛ jeni
saga tɔnu minnu bɛ n'olu ta ye wariko ye parce que olu tɛ baara la kɛmɛ fila fila bɛ di olu ma k'u ka taa na san ka di u muso n'u denw ma olu ta o de sinon mɔgɔ si t'a fɛ i ma y'a minɛ n'a nin se mɔgɔ si ma kasi an ka kɛ se kana k'aw ye mɛ aw tun bɛ se ka kasi kɔni se t'aw ye bi ka jama labɔ mɔgɔ t'aw fɛ bi saga tɔnu minnu bɛ yen aw tun kan ka telefɔni ta dɔrɔn ka ɲɛsin aw yɛrɛ ma komi la dernière fois ka kasi o la mɔgɔ b'a fɔ se t'u ye kɔni mɛ o kɔni u b'a fɛ n'i y'u kasi la u b'a fɛ de hali mɔgɔ ma kasi u b'a yira ko mɔgɔ t'a fɛ ko arasa ka hakilina hakilina bɛ arasa la ni jɛnɛya tɛ hakilina b'a la ni nkalontigɛ tɛ hakilina b'a la ni jugusagoya tɛ i bɛ sa kaso la yen hɔrɔnkolon tɛ yen bube fagara cogo min na ni ma taa n'a dalilu ye n kali ala la i b'o kasa u b'i si kana den tigɛ ye bube minɛna cogo min na ni ma taa n'a pɛrɛfu ye i b'o kasa o b'i pumu bɛɛ toli kɔnɔ ye jugusagoden ko asime sira jugu dan ye i ma minɛ o la mɛ asimi ninnu tun bɛ k'a to olu tɛ pɛrɛse o u b'a to n'a y'a fa ka dɔrɔgu la a bɛ fɔbali fɔ n'a y'a fa ka suɲɔ na a bɛ fɔbali fɔ o de la u y'a to a ka panpan ça c'est une faute grave mɔgɔ si tɛ se k'i bɔ nin na bube in ma sa u y'a faga de mɔgɔ min y'a faga i bɛ taa n'o pɛrɛfu de sinon i ju bɛ toli kaso la yen kuma fa n'a ba filɛ wa a tɛ bila bi a tɛ bila sini n'a ka di RFI ye u ka bafulu dulon sankolo la ko liberté tɛ Mali kɔnɔ mais RFI tɛ se ka arasa bɔ kaso la Faransi tɛ se ka bɔ kaso la bariko lankolon don u dan ye kuma de u dan ye mankankolon ci de RFI ka bafulu dulon kabakolo la ko a ma minɛ tiɲɛ kan mais RFI fa tɛ se ka bɔ kaso la RFI ba tɛ se ka bɔ kaso la a bɛ sa kaso la yen mɔgɔ halakilen i bɛ gɔnjigiba fana sigilen ye Ali Bacili ko ale den minɛna ko Ture ma baara ɲuman kɛ aw bɛɛ ta tiɲɛna o e ni den bɛɛ 5 ni 6 de laban ko juguya de sera aw ma e ka commune yɛrɛ kɔnɔ mɔgɔ ma voté e ye jadisiw dira e ma e y'u bila nin n'a c'est que den in kɛra fa yɛrɛ de den a kɛra fa yɛrɛ yɛrɛ de mais fɛn bɛ yɛlɛ aw la Mali kɔnɔ ɲin tɛ fɛn min t'a kɔnɔ vive Assimi Goïta vive monsieur Touré ne yɛrɛ tun sigara Touré la o mais Touré cɛ n ka danaya b'i kan bilahi ni Touré y'i minɛ n'i bɛ tiɲɛ kan bilahi a b'i bila n'i bɛ nkalon kan a b'i don a kɔnɔ an y'o de ye sisan sinon Touré terikɛ de ye Kasumu ye Kasumu Tapo de kɛra sababu ka na ni Touré ye Bamakɔ mais o bɛɛ n'a ta Touré ye Kasumu Tapo terikɛ bila a kɔnɔ ani Kasumu Tapo den a y'a bila kaso kɔnɔ ye jugusagoden nantankolo ala jugu barika bannen ka fɔlɔ misiri kɔnɔ ka taa laban bari kɔnɔ an ye papa dara mɛ ka so d'a ma a taara yen kɛ jɛnakɛyɔrɔ ye n y'a ko bila kɛnɛ ma ani bi cɔ ma se ka kisɛ jɔ barika kisɛ kelen t'u la don min na Dani ka sympathisant ko bɛ ban sympathisant ni Dani tun y'a sigi ni Dani y'a kɔ don arasa la o don sagaw bɔra k'olu bɛ dusu ta k'o bɛna kisɛ jɔ o ni bi cɛ san joli depuis 2019 ani bi cɛ o sera ka kisɛ jɔ arasa bɛ ko o ko la barika t'o la billahi hali ni k'i b'a don arijinɛ kɔnɔ o ko tɛ ɲɛnabɔ tuguni sabu hali ni ka ɲi de ne ŋaniya ɲɛnama ta k'i bɛ arasa dɛmɛ tellement que a tɛrɛ ka jugu tellement que danga b'a kɔ billahi a bɛ ko o ko la o ko tɛ ɲɛnabɔ mɔgɔ minnu tun ye ŋaniya ta billahi u ŋaniya tun jɛlen don mais ala ko dangaden ko ale t'a dɛmɛ dangaden fɛ ko foyi tɛ ɲɛnabɔ san joli depuis 2019 kisɛ tɛ yen dɔw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jara ka kafe de la Karatabugu ni sirada la réunion bɛ kɛ yen de ta cɛ ni halaki de sera dangaden ma mɔgɔ min k'a wolofa ma ko dabaraba ko ni coup d'état tɛ i bɛ ka tagali ye k'u ye dabaraba de ani fa in bɛɛ de kelen ye o bɛ n'o bɛ ko min na don min na o bɛ dan sago n'o tɛ hɛrɛ sɔrɔ ko min na o bɛ lagosi n'o b'u ta sɔrɔ ko min na n ka cɛ kuma tɛ o tɛ min fɔ ala ka hinɛ aw la rasbach a bɛ di kasobonba soso bɛ yen wa dabi bɛ yen wa ɲɛbɛrɛ bɛ yen wa ni bɔra nin sen bilahi bi hakili sigi san kelen t'i bɔ san fila t'i bɔ san saba t'i bɔ san naani t'i bɔ n'i ye san mugan kɛ yen bilahi ni bɔra n'i ye arajo so i bɛ boli n'i ye Asimi tɔgɔma yɔrɔ la i bɛ boli bana jugu fura ye fura jugu ye ala k'a to i wuluden ka kɔrɔ kaso la ye ala kana to i ka bila ko ni tɔnjɛni ma ban ko tɔn kana taa tɔn sanga fɔ ni ne minɛna k'an don kaso la bi bɛɛ b'a dɔn ko n ye danbetigi de ye ni ne minɛna k'an don kaso la bi bɛɛ b'a dɔn ko n bɛ Mali fɛ ni ne minɛna k'an don kaso la bi bɛɛ b'a dɔn ko ne ma foyi bila Mali sanfɛ o kaso o ye ala ka kaso de mais kɛwale jumɛn de b'a arasa la a ko bala yɛrɛ i bɛ ka nisɔndiya ni ninnu ka kaso la taga ye ne yɛrɛ taara Mali la i bɛ minɛ n kana dan ka minɛ dɛ n ka sa kaso la mais bɛɛ b'a dɔn ko danbe bɛ n na bɛɛ b'a dɔn ko n bɛ faso fɛ bɛɛ b'a dɔn ko n ye hɔrɔn de ye mais arasa ta ye k'a firidenya de ye ani ka Faransi dɛmɛ Mali kan
ka Côte d'Ivoire dɛmɛ Mali kan ka wali jamanaw dɛmɛ an faso kan ne tɛ sɔn o ma n tɛna kɛ fo ka diɲɛ dugukolo meleke Faransi papier bɛ n bolo ni n ka denbaya bɛ yan mais ne tɛ n faso labila Faransi fo ka diɲɛ wuli a bɛ fɔ de ma ko hɔrɔnya ni danbe ye ni ne donna kaso la bi ko n ye mɔgɔ nɛni n bɛ n kun kɔrɔta n ye mɔgɔ minnu nɛni olu kan ka faga sariya la n ye mɔgɔ minnu nɛni bi la olu kan ka minɛ de ka kisɛ ci o la mɔgɔ kelen ka mɔgɔ 100 ni yɔrɔ ta ka don o tigi kan ka faga de n'i y'o nɛni o tɛ koba ye n'i y'o nɛni o tɛ koba ye n'i ye kalabanci nɛni ka zon nɛni ka ala jugu nɛni o tɛ papa i kan ka minɛ de k'a faga n'i m'a faga k'i y'a nɛni o tɛ koba ye ne bɛ ka dɔ fɔ mɔgɔ fɛn fɛn ma danbe b'u la danbe t'u la a ko ne yɛrɛ bɛ taa kaso la ni ne taara kaso la n taara kaso la mun kama n taara kaso la mun kama faso kanu bɛ arasa la arasa bɛ faso fɛ mais n'an bɛ ka taa n bɛ se n bɛ aw bila yan Seydou Sissoko k'i fo k'i waleɲuman dɔn ka bɛɛ lajɛlen fo an bɛ ɲɔgɔn bolo la patrie ou la mort nous vaincrons an jɔlen ka to hali n'anw de bɛ kɛ Mali sara anw ni Amérique vidéomaniw tɛ kelen ye dɛ an bɛ Faransi an bɛ tiɲɛ fɔ makɔnɔ mais Amérique vidéomaniw filɛ nin ye olu bɛ Faransi de nɛni i tɛ Amérique sabu Amérique tɔgɔ tɛ b'u da kɔnɔ abada anw ye cɛkisɛw de ye anw ye halaladenw de ye la patrie ou la mort Amérique vidéomaniw minnu bɛ yen u b'u ka vidéo bɛɛ kɛ fo k'a ban Joe Biden tɔgɔ tɛ b'u da kɔnɔ a Macron de man ɲi dɛ Macron de bɛ tan dɛ Macron fa ye Joe Biden de ye Faransi bɛ jugusagoya fɛn fɛn na Amérique de y'u bila la mais u tɛ se ka Amérique tɔgɔ fɔ k'u to Amérique n'u ye Amérique tɔgɔ fɔ u ka papier bɛ minɛ u la u b'u bila ka taa Mali la den kɛni mana cɛ n'an bɛ ka taa an bɛ segu k'i sigi Amérique yen nɔ a Macron de man ɲi dɛ Macron de bɛ taa Joe Biden ka ɲi yan Macron ma fisa ni Joe Biden ye Macron su ka fisa ni Joe Biden ye mais u tɛ se ka Joe Biden tɔgɔ fɔ parce que cɛw tɛ ni cɛw don o bɛ Joe Biden kɛlɛ komi o bɛ ka Faransi kɛlɛ cogo min na tɔɔrɔ fɛn fɛn bɛ an kan Faransi bɛ baara fɛn fɛn na Amérique de bɛ ka bila la i ɲɛ b'o la Faransi bɛ nkalon tigɛ dɛ Amérique bɔra k'a fɔ ko olu ko Faransi avion bɛ se ka don yan fɛ dɛ a donna ta a bɔra ta Amérique ɲɔgɔn nkalon tigɛla tɛ yen sabu que Faransi fana bɛ Amérique de bolo jɔnya la Amérique de bɛ ka Faransi bila k'a ka Afiriki ci kuma fa n'a ba filɛ n'i bɛ Faransi gosi yɔrɔ i kan ka Amérique gosi mais o tɛ se o passeport américain min b'u bolo ntiga cɛ o tɛ fɛ o ka minɛ o bɛ warini mun sɔrɔ Amérique o tɛ fɛ o ka tigɛ anw dun mago t'a la an bɛ Faransi an bɛ tiɲɛ fɔ Macron ka tiɲɛ fɔ Joe Biden mais olu y'o ye Macron de man ɲi Joe Biden ka ɲi yan t'an tɛ tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye cɛ ka kɛ cɛ ye cɛ ka kɛ cɛ ye Amérique vidéomani nin y'aw niyɔrɔ ye dɛ aw sigilen bɛ Macron ma Joe Biden ka ɲi yan tɔɔrɔ min bɛ diɲɛ kɔnɔ jɔn dɔ don Joe Biden tɛ yan Ukraine ka kɛlɛ jɔn don Joe Biden tɛ yan Maliyɛnw ka faga jɔn don Amérique tɛ yan diɲɛ ka bila ni lahalaya kɔnɔ jamana jumɛn de Amérique tɛ yan mais o tɛ se ka Américains tɔgɔ fɔ parce que o sigilen bɛ Amérique bolofo tɛ olu t'a la dɛ n'i y'olu tɔgɔ fɔ n'i y'olu nɛni u bɛ t'i minɛ de k'i kun ci a n'i tɛ cɛ ye i bɛ Faransi de kɛlɛ i tɛ se ka Amérique kɛlɛ ni ne bɛ Amérique n bɛ Joe Biden k'u fara don o don komi n bɛ ka Macron k'u tigɛ cogo min na ni ne bɛ Amérique kɔnɔ n bɛ Joe Biden k'u tigɛ Guantanamo tɛ dɛ ni sous-sol b'u bolo k'an bila ye mais an ka Maliyɛn minnu bɛ Amérique Macron de man ɲi Joe Biden ne va te faire foutre Joe Biden yɛrɛ de man ɲi ale de kojugu kunyanfan ye ale de ye setanɛ ye Américains de bɛ ka diɲɛ bɛɛ don ɲɔgɔn na bi olu de bɛ ka diɲɛ bɛɛ ɲagami fitinɛ fɛn fɛn bɛ yen Amérique de bɛ k'a bɛɛ kolokolo Faransi kun ka dɔgɔ o la parce que Faransi fana bɛ Amérique bolo komi anw tun bɛ Faransi bolo cogo min na hali bi Faransi bɛ jɔnya de la Faransiw bɛ tile k'o fɔ mais o tɛ se ka dɔ fɔ Joe Biden ma Amérique passeport o ka d'u ye Amérique wari ka d'u ye i y'a faamuya wala o tɛ tiɲɛ fɛ Mali vidéomani minnu bɛ yen n'a ma ɲɛ ko aw bɛ faso jɔ kɛnɛ kan mɔgɔw kana ye aw ɲɛna k'aw bɛ siran mɔgɔw kana ye aw ɲɛna k'aw tɛ cɛ ye dɔ fɔ Joe Biden ma n'o kɛra mɔgɔw b'a dɔn k'u ye cɛkisɛ ye komi an bɛ ka dɔ fɔ Macron ma cogo min na mais ale bɛ yen de ko Macron man ɲi e bɛ dugu min kɔnɔ o tigi fana man ɲi mais dɔ fɔ fana ma ten sa kuma fa n'a ba filɛ n b'aw bila yan hakɛto bɛ